الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أيوة هم الإسلام ne bɔ ka foli k'aw bɛɛ lajɛlen la aw ka sɔgɔ Konaté ka FAƐDA kɛnɛ la an yɛrɛ bɛna taa Konaté fɛ yen sisan a barika Ala ye a barika Konaté ye ne yɛrɛ filɛ mobili kɔnɔ bi a sababu ye Konaté jɛnatigɛ fɛn bɛɛ sababu ye ko jɔ mɔgɔla ye kara ye ko mɛnɛ dɔ fa ye wallahi Konaté y'an fa ye an fa don an karamɔgɔ don ko denmisɛnya tɛ mɔgɔ tiɲɛ mɔgɔ de b'a yɛrɛ tiɲɛ Konaté y'a to denmisɛnya la ka ko sugu bɛɛ kɛ anw ye alihamudulila an bɛ Ala tanu an bɛna bɔ san an bɛ taa Konaté fɛ yen an bɛ taa belebele fɛ yen Alhaji Amara Konaté denkɛ Maliki Konaté kɔni an bɛ taa ale fɛ an bɛ taa ɲininkali dama dama sɔrɔ a la sisan fɛn min kɛlen don ka mɔriw kamana gan o nafoloko baara ye adamadenw mago dun bɛ nafolo de la an bɛ taa Konaté fɛ an bɛ taa Konaté ɲininka a ka nafoloko FAÍDA la an bɛ taa ɲininka a ka nafoloko FAÍDA la ni min don a na jago fɔ aw ni ne ɲɛna a sinɔn a barika Konaté aw yɛrɛ ma ne yɛrɛ ye mobili kɔnɔ bi a sababu y'ale a sababu y'a alihamudulila n bɛ Ala fo n bɛ Konaté fo n bɛ Ala barikada n bɛ Konaté barikada alhamdulillah rabbil alamin